an balimaw an ka bi don kibaru a bɛna daminɛ ni fɛn min ye kibaruya fasire bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani ale ko furancɛ fanga min n'o bɛ mara la a bɛ fɔ min ma ko transition nanzarakan don o de ye furancɛ fanga fila ni ɲɔgɔn cɛ o fanga latɛmɛ fanga o lahalaya kan ko min ye colonel Asimu Goyita ye i n'a fɔ kunungo an ka dunkibaru kɛnɛ kan an tun y'a jira u la k'a fɔ wulikajɔ kolo min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko M5RFP ninnu ko u ka kolo n'o ye wulikajɔ kulu ye juin kalo tile 5 ninnu farala ɲɔgɔn kan ko olu ye fanga bolo ye wala wulikajɔ bolo wala cɛsiri bolo n'o ye faso kanubanciw minnu n'u t'a fɛ jamana in a k'a to bolo kan bolo minnu n'u bɛna jamana in kana sigi a sen sabara kɔnɔ ninnu wulila k'u dɔ kabili Ibrahim Boubacar Keïta tun bɛ fanga na ninnu de y'a kɛlɛ ka fɔ a ka fanga bila u ye furancɛjan kɛ o laɲiniw na jamana nana gɛlɛya kosɛbɛ o gɛlɛya de senfɛ sɔrɔlasi dɔw n'o kuntigi tun ye Asimu Goyita ye o Asimu Goyita in sɛbɛn min bɛ yen wala laseli bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko studio tamani ale ye ɲɛfɔli kɛ a ka kunungo kibaru lase sira fɛ k'a fɔ o Asimu Goyita k'a ye jamana mara a bulon min bɛ yen n'o ye gouvernement ye u ɲɛmɔgɔya n'o ye premier ministre ye ko a y'a ɲini u kulu in fɛ u ka maa min n'o bɛna kɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye ko nka jamana furancɛ fanga o kuntigiya k'a da ma s'o ma colonel Asimu Goyita n'ale tun ye furancɛ fanga minnu Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in o bɔsilen o paronen kɔfɛ n'u laban nana Ibrahim Boubacar Keïta karaba wala o nana bɔda di a ma Ibrahim Boubacar Keïta laban o nana jamanakuntigiya bila k'u bilali sɛbɛn k'u bɔ ka dantigɛli kɛ k'a fɔ k'ale ye jamanakuntigiya bila o senfɛ jamana marabulon kolo min tun dilanla fɛ ni o ye gouvernement ye o senfɛ yan'a ka jamanakuntigiya bila a ye o jamana in Mali jamana marabulon n'o ye gouvernement ye k'a daminɛ kabili o kuntigi n'o ye premier ministre ye n'o ye Dr Bubu Sise ye ani ministrew olu bɛɛ lajɛlen ka baara bila a tun y'o kofɔ o tɛmɛnen kɔfɛ kulu nana sigi k'o ye furancɛ fanga ye o Asimu Goyita ye tuma min na furancɛ fanga sigira o furancɛ fanga in olu bɛ fanga ta don min u tun ye kalikasiyɛn fɔ jamanadenw ye o kalikasiyɛn in o kɛra jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o ye constitution ye o kɔlɔsili kiribulon min bɛ n'o ye cour constitutionnelle ye a don kofɔlɛ u ye kalikasiyɛn min kɛ o kalikasiyɛn o tun ye layidu ta o layidu in de sa a kɛra i n'a fɔ fɔɲɔgɔnkɔ de nana don Asimu Goyita ani bandaw ni ɲɔgɔn cɛ ani Muktar Wan ni ɲɔgɔn cɛ Muktar Wan ale ni bandaw olu tun bɛ kuntilenna kelen kan hali ni u ye baara bila fo ka se bi ma mama olu cɛ fila si kumakan mɛn nka Asimu Goyita ale de ye sɔrɔlasiw ka ɲɛmɔgɔ ye sɔrɔlasi minnu u ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga pari waati min u tun ye kulu dilan u yɛrɛw ye k'u bɛna jamana dilan jamana makaran ani faso kisi fara ɲɔgɔn kan kulu nka a nana kɛ o ko in ma ɲɛ sɔrɔ ka sabu kɛ diɲɛ yɛrɛ setigi jamana minnu bɛ yen hali Mali yɛrɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan tɔ minnu na i n'a fɔ CEDEAO farafina tilebiyanfan jamanaw olu ye kulu sigi ni Mali ye o tɔn in o kulu in sigibaa fɔlɔ dɔw ye u ka taabolow la fanga ti sɔrɔ ni marifa ye wa sɔrɔlasiw baara man kan ka d'uma min ye jamana marali baara ye sɔrɔlasi kɔni ta ye jamana makaran jamana tanga ani jamana kisili ka bɔ kɔnɔnajugu ani kɔkanjugu ka mantɔrɔ ma n'a bɔr'o la fanga ti sɔrɔ ni kɛlɛ ye marifatigiw fɛ o ye farafina tilebiyanfan jamanaw ka taabolow ye o de sira fɛ sa min ye sɔrɔlasi ninnu ye a nana wajibiya u karabali min kɛra ko ka fanga di jamanadenw ma minnu ka baara ye politiki latigɛ ye sɔrɔdasi ka baara tɛ o ye o karabali nana to ninnu ye kulu dɔ dilan ka wele bila maa damadama ma o maa ninnu o ye olu ka maa tɔmɔnen ye o maa tɔmɔnen ninnu bandaw tun bɛ o la Muktar Wan tun bɛ o la olu laban de nana fɔ ɲɔgɔn kɔ o fɔ ɲɔgɔnkɔ in a nana wolo fɛn min na o de ye bandaw ani Muktar Wan ka ɲɛmɔgɔya in minɛ u la u minɛli min kɛra
u ye furancɛ kɛ ninnu bolo o ko Bandaw ani Moktar Wane ka baarabila in kɔfɛ sa ko min ye Asimu Goyita ye a ye wele bila jamana dugulenw ani forobamɔgɔw ma u kɛnɛ de kan ko a ye M5 RFP mɔgɔw minnu ye Ibrahim Boubacar Keita kɛlɛ ko a ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya a ye o jira u la ka fɔ u bɛ se k'o ta u kɛra politikimɔgɔw ɲɛna u kɛra jamana dugulenw ɲɛna u kɛra diinɛ ɲɛmɔgɔw ɲɛna sɔrɔlasiw ka kuntigi bi n'o ye Asimu Goyita ye a y'a jira k'a fɔ duguduguma kumaw tun bɛ sen na a bɛ waatinin bɔ bi min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya ye k'a fɔ ko bɛna di M5 RFP mɔgɔw ma n y'a jira u la k'a fɔ ninnu de kɛra sabu ye ka kɛlɛ jujɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in kɛlɛ fo a laban a nana kɛ sabu ye sabu min y'a to Ibrahim Boubacar Keita ka fanga sɔrɔlasiw welela k'a tɔ minɛ o ko Bandaw u bɔlen fanga na Moktar Wane bɔnnen jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la Asimu Goyita ye a fɔ ka fɔ min ye furancɛ fanga marabolo ɲɛmɔgɔya ye n'o ye premier ministeriya ye ko k'o di M5 RFP mɔgɔw ma nka sɛbɛn in fasiri kɛ bondaso laseli kɛ bondaso in o ko min ye Bandaw ka jɔyɔrɔ ye Bandaw ale tun bɛ ɲɛmɔgɔya min na ko damaso ma o ko a y'a ɲini ka fɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen olu ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya la hakilila jiginna min ye Asimu Goyita ye ale tun ye ntɛnɛnjan tɛmɛnen n'u bɛnna mɛ kalo tile 24 ma a tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ a tun y'u minɛ a laban a nan'u bila a ye olu jalaku a ye jalaki caman ta ka se olu ma ka fɔ ninnu tun bɛ taabolo ni taasira minnu kan u tun tɛ se ka kɛ sabu ye jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ woyɔ ni fɔɲɔgɔnkɔ minnu hali jamana yɛrɛ a mara a n'a jɔli o dabali n'o fɛɛrɛ tigɛkulu minnu bɛ yen n'o ye politikitɔnw ye ko nin cɛ fila min bɛ yen n'o ye Bandaw ani Moktar Wane ninnu ka taabolo n'u ka taasira n'u ka kuntilennaw o tun tɛna se ka kɛ sabu ye min bɛ gɛlɛya ninnu wuli a y'a jira fana k'a fɔ furancɛ fanga in sigi kan a sigi kun ani sariti minnu t'u taara a sigili la ko ninnu y'o sariti kan ninnu bɛɛ lajɛlen sɔsɔ an ye kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ k'a fɔ n'i ye cɛkɔrɔba lajɛ n'o ye Bandaw ye ani Asimu Goyita Bandaw ale ye Asimu Goyita fa sugu de ye ko san dugulen bɛɛ lajɛlen olu bɛ nin kibaruya in kalama a n'a kɛ balimaya sira dɔ bɛ Bandaw ani Asimu Goyita fa ni ɲɔgɔn cɛ o min ye Asimu Goyita yɛrɛ ye kibaruya minnu sɔrɔla an fɛ o de ye k'a fɔ a ba ye santaralakaw ye ni dun ye jateminɛ kɛ nka an yɛrɛ bɛna sɛgɛsɛgɛli kɛ an bɛna taa ɲɛɲinini kɛ an cɛɲɔgɔn minnu bɛ san n'o ye arajo bɛta fɔ ye san an bɛna ɲɛɲinini kɛ yala balimasira jumɛn bɛ Asimu Goyita ani Bandaw ni ɲɔgɔn cɛ ninnu bɛɛ kɔni ye sankaw ye yala san dugu jumɛnw don pereperelatigɛ madi nin na n'i y'a ye k'a fɔ Asimu Goyita fana a bɛ taa Bandaw nɔfɛ o sɔrɔla sira minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yala sitanɛ de don u ni ɲɔgɔn cɛ sa wa u laban u ma ɲɔgɔn ta de ye sa wa a mana bɔ sira o sira fɛ min ye Asimu Goyita ye ale laban a n'a fɛnw olu de nana Bandaw ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye Moktar Wane ye o Asimu Goyita yɛrɛ a ye ɲɛfɔli kɛ sabu minnu y'a to olu ye Bandaw ani Moktar Wane u ka jɔyɔrɔ minɛ u la dɔw kɔni tun da sera fɛn min ma o tun ye fɔɲɔgɔnkɔ de tun bɛ u ni Bandaw cɛ min ye jamana yɛrɛ a sɔrɔlasiw u bɛ kɛlɛminɛ minnu n'u kan k'u ɲini min b'a to u bɛ se k'u ka baara kɛ o ko o kɛlɛminɛnko n'a fɔra ka fɔ Mali sɔrɔlasiw tun taara u b'a fɛ ni Rusila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko nka ko u nana siga u nana a ye k'a fɔ Bandaw ani Moktar Wane olu tun ka surun Faransi la kosɛbɛ kununko donkibaru kɛnɛ kan n tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ kuma dɔw ko Bandaw gundo min tun bɛ Mali ni Rusila cɛ kɛlɛminɛnsanko la ko Bandaw taara ka taa o kibaruya de bɔrɔtɔ Faransi ye kɛlɛcɛ minnu bɛ yen minnu tun ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in paro n y'a jira u la k'a fɔ o ye kulu min ye nanzarakan ye Comité national pour le salut du peuple a dun fɔra k'a fɔ ninnu ka surun Rusila kosɛbɛ yala o ko dun wa kuma in kɔni ye labɔli kɛ nka RFI y'a jira k'a fɔ dalu tɛ a la ko sabu waati si la o ko ninnu pereperelatigɛ ma di ko kɛlɛminɛ sanko minnu fɔra n'a fɔra k'a fɔ o kɛlɛminɛ ninnu bɛ taa san Rusila ko
maa dɔ ɲiningale ko k'ale t'a dɔ k'a fɔ n'o ko in kɛra nka a mana bɔ sira o sira fɛ k'a fɔ ko dalu de y'a to wa bandaw ale nin bɔra jamanakuntigiya la a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Mokutari Wani o fana sen bɔra jamana marabaw olu ka kulu ɲɛmɔgɔya la maa dɔ ɲiningale ko hakilila jiginna ko nin maa kelen ninnu olu de taara ka taa bandaw nɔfɛ ka to a b'a ka foro kɔnɔ ka na ɲini a fɛ a kɛ kɛ u ka ɲɛmɔgɔ ye ni dalu ni kolatigɛ dɔw kɛra u ko la i n'a fɔ jamana marabaw ka falenni u tun kan ka kɛ kɛcogo la kɛcogo minnu u tun ka bɛn fɔla ka bɛn ko la ale tun ni bandaw ni Asimu Koyita ninnu tun kan ka jɛ de k'u baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabu u yɛrɛw sigira fanga na fanga sigi min na o saritikanw tun bɛ fɛn min jira k'o de tun ye k'a fɔ min ye Asimu Goyita ye ale de ka jɔyɔrɔ ye jamana tangani jamana lafasali ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma jamana kana ni jamanadenw ka lakana u ɲɛmɔgɔya tun b'ale de bolo o sira fɛ bandaw tun man ka baara foyi kɛ o sira la ka sɔrɔ Asimu tɛ o joona ani Asimu ma bɛn u kow kan hali ɲɛmɔgɔ minnu tun kan ka sugandi a tun kan ka kɛ nin cɛ fila de ka bɛnkola ye k'o ko de ma kɛ yala furancɛ fanga in kalo 18 de bɛna kɛ wa u bɛna bɔ a sira fɛ wa kuma dɔw bɛ senna k'a fɔ u ko u jalatigɛ bɛ jamanadenw yɛrɛw de bolo ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tigɛ olu fɛ san 1 ni kalo 6 in foyi kana fara kan o san 1 ni kalo 6 malidenw de kan ka fanga sigi fanga min ni o n'a sɔrɔ sugandili kɔfɛ u t'a fɛ u ka kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ninnu bɛ kɛ kɛcogo min o siratigɛ la juma tɛmɛnen jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun n'o ye cour constitutionnelle ale de ye sira di ko bandaw o ka kɛ furancɛ fanga n'o ye président de la transition ye ko o ye bandaw de ta ye ko dira bandaw ma ka sabu kɛ olu ye kɔlɔsili minnu kɛ a ko min ye colonel Goyita ye ko baara minnu n'o ye furancɛ fanga kuntigiya ye n'o tun bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bolo o ko sira dira a ma bɛn kɛra minnu kan saritikan minnu taara o ko saritikan ninnu a ko bɔ a sira fɛ k'o siratigɛ de la sa furancɛ fanga in kuntigiya ɲɛmɔgɔya k'o de b'a bolo o ko jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun o kɔlɔsili o ye nin ŋaniya nin waleya ka sabu kɛ ko ɲɛmɔgɔya tun lankolonyara ka sabu kɛ bandaw ale ka kuntigiya bilali sabu bandaw de tun ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye komi bandaw yɛrɛ jɛra k'i bolo bɔ ɲɛmɔgɔya la o tuma ko Asimu Goyita ko ɲɛmɔgɔya ko a seginn'o de ma o juma tɛmɛnen de sa min ye Asimu Goyita ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ani jamana dugulenw jamana forobamɔgɔw diinɛ ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye a ye ɲɛfɔli kɛ ko n'i y'a ye min kɛra a kɛkun tɛ foyi ye ka a sabu dunti ye fɛn min ye ko olu minnu n'olu ye nin wale in kɛ u y'a kɛ ka sabu kɛ Mali yɛrɛ ka nafa dɔrɔn u ɲinini ye colonel bandaw y'a fɔ cogo in na ko ni ko nana gɛlɛya ni a ti ɲɛ min kɔ o kɛli bɛ kɛ i ma wajibi ye ko olu tun y'a ye de ka sugandili kɛ Mali basigi ani Mali dafirili cɛ o tuma olu ye Mali basigi ta Mali basigili ani jamana yɛrɛ ka sigi a sen sabara kɔnɔ olu ye jamana basigi u y'o de ta ko tɔnɔ caman bɛ Mali ko in na bi fɛn caman bɛ Mali ko in na fɛn caman bɛ Mali ko in ji jukɔrɔ tɔnɔmow caman firilen don Mali kan o dalu an'o sabu de y'a to olu Mali mago bɛ malidenw ka ɲɔgɔn minɛ malidenw haju bɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u bɛ se ka Mali tanga ka Mali ka nafa in tanga cogo min ko kɛcogo wɛrɛ foyi t'a la fo n'a kɛra o ye o de senfɛ sa a y'a jira k'a fɔ ale ka ŋaniya ye fɛn min ye o ye k'a fɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya o ka di M5 RFP mɔgɔw ma nin kulu in nin murutili kulu ye minnu murutira Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga ma wa Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in minɛli u sen b'o la kosɛbɛ o kɛnɛ in kan RFI y'a jira k'a fɔ nin hakilina ye tuma dɔ la a ma kɛ bɛɛfɛla ye nka dɔw y'a jira k'a fɔ k'u ma sɔn nin ma olu kɔni tun hakili ye fɛn min ye o ye k'a fɔ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ o maraba furancɛ fanga o marakulu ɲɛmɔgɔya ko n'o tun kan ka ɲini bɛɛ ka hakilinata tun kan ka ta ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min n'o da tɛ jamana farafarali ko kuma na dɔw ko min ye M5 RFI mɔgɔw ye nin RFI ka kuma ye ko dalu foyi tɛ min b'a jira k'a fɔ ninnu kan ka jamana in mara k'o ye Modibo Sumare dɔ ka kuma ye ale ye politikitɔn ye a bɛ fɔ min ma ko Union des Républicains Patriotes sabu min y'a to
Asimu Koita n'a nɔfɛ mɔgɔw u ye bandaw bɔ jamanakuntigiya la Mokutari Wan k'u bɔ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la u y'o dalilu fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen an ka kunungo dɔnkibaru kɛnɛ kan an tun ye ɲɛfɔli kɛ an ka seerew ani an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ yen o dalilu fɔlɔfɔlɔ o fɔra min fɛ o ye Baba Sise Asimu Koita ka cakɛkɔlɛ min bɛ yen ale ye o ɲɛmɔgɔ ye ale fɔlɔ ye dantigɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka segin k'ale lamɛn mai kalo tile 26 donc a kɛra monsieur Goodluck Jonathan ɲɛna n'o ye Nigeria président kɔrɔ ye CEDEAO ka ciden don a fana n'a ka mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u nana démission présentera u ɲɛna a yiralu la donc président Banda ko min ye président ya charge ye donc k'ale i sen b'o bɛɛ la ko Mokutari Wan fana premier ministre min bɛ gouvernement kunna ko gouvernement fana ye walan sɛmɛ parce que bɛn tun tɛ ka kɛ ko dɔw la o ko ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye charte fana sɛmɛlen don constitution la charte min bɛ ka transition gérer o charte bɛ lawaleya cogo di o lawaleya cogo a yira k'a fɔ ko waleya dɔw tun bɛ ka kɛ mun tɛ se k'a to o ka kɛ ka ɲɛ parce que charte yɛrɛ a sen 7nan a fɔlen don k'a fɔ ko fanga dɔw bɛ vice président bolo n'o fanga bɛ boli lakana kan donc défense et sécurité mais a yira k'a fɔ ko défense et sécurité cadre kɔnɔ dossier dɔw tun bɛ yen o bila pan vice président kunna dossier tɛ na u natuma la wa n'a ye initiative mun fana ta k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka segin a kɛra dogona o sen bɛ don a la a b'a empêcher k'a ka baara kɛ ka ɲɛ donc an tor'o de la a y'a ka prérogative a y'i pan fanga mun b'a la o fanga ninnu a y'o kumaniya ma o ye fɛn fɔlɔ ye fɛn filanan fana gouvernement y'u tilala k'a sigi i b'a fɔ u bɛ k'a kɛ dogondogonin ye ka gouvernement sigi vice président ma bɔ a kalama parce que mɔgɔ mun kan ka taa n'olu bɛ relever a la ni fini donnaw don o fini donna ninnu olu kan vice président ne ka kumakan laban kan ka fɔ président ye ka fɛn dɔw sɛbɛntiya a bɛ se k'a fɔ karisa bɛ bila yen karisa kana bila yen donc mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni mun t'u dɔn mun bɛ terrain kan n'olu bɛ ka sɛgɛnbaw kɛ u tɛ mɔgɔ minnu dɔn u taara olu de ta k'a fɔ k'u bɛ n'olu bila mɔgɔw kunna k'a sɔrɔ u ma vice président ɲininka donc finalement est ce que olu bilara la de pour que ka se ka Mali sécurité ko ɲɛnabɔ ou bien u bɛ fɛ ka plaisir kɛ dɔ de donc o question il faut k'an ko poser an yɛrɛ kun an ka bɔ jate fitininw kɔnɔ ka kɛ kunkolo ko ye ni karisa ko man di ye n b'a kɛ tan o fɛn tɛ donc o ko de jate minɛna k'a fɔ ko vice président tun bɛ ka dɛsɛ k'a ka baara kɛ a bloquelen don sira bɛɛ fɛ a mana fɔ cogo cogo u b'a essayer ka a ka fanga kumaniya ma ka tila fana ka gɛrɛntɛ dɔ kɛ a ka baara tɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na alors que baara in bɛ porter fɛn min kan o ye sécurité de fɛn min don ça se paye cash min kan ka kɛ o bɛ kɛ de n'a sɔrɔ k'a fɔ sisan ko laɲini bɛ ka kɛ ka minɛn di vala kɛlɛkɛdenw ma ka sécurité ni fɛnw basigi n'olu ma kɛ sisan ne minɛn t'u bolo mɔgɔ bololankolon bɛ se ka lakana sabatiya donc o n'a ɲɔgɔnna ninnu balimaw n b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna pour que aw ka se k'a faamuya gɛrɛntɛ mun bɛɛ tun bɛ yen bon n'an tor'o la tan sisan fana k'a fɔ k'ale min ye finitigiw jigi ye ale tɛ ka se k'a ka baara kɛ finalement mɔgɔ minnu bɛ kɔ n'olu ye homme ye olu bɛ démoraliser donc u ka engagement bɛ dɔgɔya donc tun t'o la mɔgɔ si tɛ Mali sanfɛ ne hakili la donc o de kosɔn et puis n'o an tun tor'o sira fɛ fana bonya fana tun tɛna kɛ kow la tuguni i bɛna ye k'a fɔ kɔfɛmɔgɔw tɛ ɲɛfɛmɔgɔw bonya parce que min ka di min ka hakɛ kan ka waleya o ka hakɛ tɛ waleya parce que ni fɛn min tɛ i bɛ se k'o di yan mɔgɔ min bɛ k'a ɲini k'a di aw bɛ k'o bali k'a ka baara kɛ donc o bɛɛ la o kɔrɔ k'a fɔ sɔrɔsiya dun na ni commandement tɛ yen o kɔrɔ ko sɔrɔsiya tɛ yen dɛ parce que f'i k'i muɲu min b'i ɲɛ k'o dɔn min fana b'i kɔ o fana k'i dɔn donc an ka laɲini ye ka o fɛnw de sinsin pour que armée ka bɛɛ b'a fɔ Mali armée donc pour que an ka se ka avancer donc a jateminɛna fana k'a fɔ ko bon même lakana sira ni fɛn ninnu fɛ vice président kun y'a fɔ wagati dɔ la réunion ba min bɛ n'a bɛ fɔ ko conseil de défense kun y'a ye k'a fɔ a kumaw cayara a bɛ fɔ min ma ko LOPM san 5 plan dɔ de don min tun bɛ a to armée ko bɛɛ bɛ ɲɛɲini minɛnko fara mɔgɔ tan ni fɛn ninnu kan donc a fɔra yɔrɔ dɔ la k'a fɔ ko ko gestion dɔw bɛ yen k'olu cogoya ma ɲɛ donc a ko bon n tɛna bi mɔgɔ kan n t'a ɲini k'a fɔ fana ko n bɛ bi mɔgɔ kan o tɛ n ka laɲini ye mais n bɛ fɛ a ka ɲɛdɔn wariw taara yɔrɔ min na a fɔra ko wari min ma s'u seyɔrɔ la olu kɛra cogo di donc o ka ɲɛfɔ o fana niveau la o sira kan u ma se k'a to a ka laɲiniw ka sira sɔrɔ donc mɔgɔ dɔw fana tun bɛ yen fɔlɔfɔlɔ la a fɔra ko fanga min tun bɛ yen avant le 18 août 2020 donc a fɔra fana k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw tun bɛ yen yurugu ko ani c'est-à-dire wari détourné ni fɛn ninnu olu kun da donnen don o ko la o fana tun kan ka ɲɛɲini a y'o laɲini fana fɔ a bloqué o fana sira fɛ u ma sira d'a ma o la donc n'i y'olu bɛɛ jateminɛ tan san tun kan ka to sigilen ten hali élection ko fana élection programme ninnu fɔlen o programme fana sen kun dar'o kan dɔɔnin bon n'an tora ten transition tɛ fɛn jan ye a ɲɛfɔlen don cogo min na f'an ka se ka chronogramme suivre o don na communiqué la aw yɛrɛ y'a mɛn
k'a fɔ ko nin ko mun fɛn fɛn kɛra mɔgɔ k'a bila u kunna k'a fɔ k'a tɛ foyi kɛ transition na transition bɛ taa a taacogo la ni Ala n'a kira sɔnna donc an ka laɲini y'o de wa an bɛ baara k'o sira de kan fana bon an y'a ye fana k'a fɔ gouvernance sira fɛ fɛn nana gouvernement démissionnera NTM ka grève dɔgɔdalen o dɔgɔdara sini ɲɔgɔn na bi gouvernement démissionnera o dun tun ye tile 5 grève de wa ko n'u ma wasa sɔrɔ fana k'u bɛ se k'a kɛ illimité gouvernement min kan ka ko ta en charge k'i ɲɛsin problème ma n'o gouvernement démissionnera face à une grève o grève belebeleba sugu ninnu na mun de kan ka faamuya o la mun kan ka faamuya o la sisan donc o tɛ ka yɔrɔ langolonya pour que problème yɛrɛ kana gérer o bɛ gérer Mali économie kan a bɛ fɛn bɛɛ empêcher bon a bɛ ka ɲinɛ mun fana kɔ ça a des conséquences sécuritaires parce que sécurité fana bɛ alimenter voie mun fɛ i bɛ an bɛ bolifɛn mun ye taa ni ka segin ni fɛnw na fɛn mun bɛ bɔ port la ka na sécurité fana ka équipement bɛ se ka na o fɛ donc n'a fɔra ko équipement bɛ na grève bɛ ka kɛ dɔnniyaw sen b'a la bɛɛ sen b'a la yɔrɔw bloquélen don aw b'a fɛ cogo di an mago bɛ fɛn mun na an k'u sɔrɔ u sɔrɔ tuma la pour que ka se ka baara kɛ ni wasa ye et puis ka population lakana o fana la a bɛ mɔgɔ a b'an bɛɛ pousser an ka hakili jagabɔ kɛ an k'an miiri k'a fɔ ko mun tun bɛ sen na mɔgɔ b'i yɛrɛ ɲininka finalement u tun bɛ Mali ko de la u bɛ mun wɛrɛ ko la bon a yera fana k'a fɔ ko même Moktar Wan a tun bɛ jamana gérer cogo min na o gestion fana tun man di mɔgɔw ye parce que a fɔra ko kɛrɛfɛmɔgɔw ka ko o tun b'a la donc kɛrɛfɛmɔgɔ ko ni fɛn ninnu i b'a fɔ k'a kɛ kunkolo ko ye bon ministres fana n'u bɛna don baara la sisan a bɛ fɔ fɛn dɔ ma séminaire gouvernemental k'a yiru la k'a fɔ i ka baara cadre ye nin ye donc i b'a fɔ an bɛ mun fɔ sɔrɔ les limites gauche et droite fɛn caman bɛ yen i bɛ se k'a dɔn i ka baara bɛ cogo min na a kan ka yiriwa cogo min na donc o ma kɛ wa ministre dɔw fana y'a yira fana k'a ko ma diya olu ye bon a dun dɔnna a yira fana k'a fɔ k'u jo b'a la parce que u ka hakɛ de tun don donc n'i y'o ko ninnu jateminɛ sisan fɛn dɔ fana bɛ yen o ye élection ko kuma ye tari sen dɔ ko premier ministre sen donna élection ko kuma fana la administration territoriale c'est vrai o bɛ dépend primature la mais o de y'i ka prérogative don pour que k'a gérer a ka interférer o la i b'a fɔ k'i sen don fɛn na i man k'i sen don min na i kɛra cogo cogo a kun sen bɛ se ka don a la taalen ɲɛfɛ mais wagati dɔw bɛ yen i man k'i sen don o la parce que mun b'a dɔn olu de kan ka baara kɛ ka tila ka taa d'i ma donc o fana o jateminɛra donc point laban bɛ se ka kɛ mun ye sisan o ye mɔgɔ minnu minɛlen don olu ka libération donc an b'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ u yɛrɛ ka lakana kosɔn jamana lakana kosɔn mɔgɔ si tɛ mɔgɔ contre la donc fangatigi mun bɛ ka fanga exercer an tɛ mɔgɔ si contre la u minɛna kun mun na kun mun fɔra aw ɲɛna tan n'u nana ni blocage ye ni a tun bɛna kɛ magosa ye jamana ka jɔ finalement fɛnw nana o sira de fɛ donc n'o banna ka ban u yɛrɛ ye walan sɛmɛ u yɛrɛ ye kɛra seerew ɲɛna donc an tɛ mɔgɔ si contre la min don sisan u bɛɛ b'u ka liberté sɔrɔ mais a bɛ kɛ progressivement donc au fur et à mesure. Nin tun ye commandant Baba Sise ye ale tilalen kuma na min ye Asimu Koyita yɛrɛ ye Asimu Koyita a fana ye ɲɛfɔli kɛ n'i y'a ye k'a fɔ olu ye nin baara in kɛ u y'a kɛ ni kun min ye a fana ye dantigɛli kɛ u dantigɛli kan ninnu olu filɛ nin an y'aw wele aw nana an lamɛn o ye bonya ye an ma ka bonya na sɛgɛn ma o tɛmɛnen kɔ k'aw fo fana a ka fasoden ɲuman la k'a jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ o dugulen tɛ mɔgɔ si la an y'aw wele aw nana an lamɛn o ye bonya ye an ma ka bonya na sɛgɛn ma o tɛmɛnen kɔ k'aw fo fana a ka fasoden ɲuman la k'a jɔyɔrɔ jamana in kɔnɔ o dugulen tɛ mɔgɔ si la k'o foli bila o la k'a ɲin'a fɛ hali bi a jija o baara la mun b'a to hali bi maliyɛnw timin don ɲɔgɔn na maliyɛnw bɛ gɛlɛya min bɛ an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ko gɛlɛya wuli ka bɔ yen mɔgɔ si ka laɲini kun tɛ an ka se nin ma o de y'a to an tɛmɛna sira caman fɛ parce que an b'a dɔn n'a sera yɔrɔ dɔ ma a bɛ kɛ ninko de soit i ɲin bɛ to a la ou soit mɔgɔ wɛrɛ ɲin bɛ to a la donc gɛlɛya ser'o ma a tun tɛ ɲɛ ko dɔ ka kɛ ninnu tali n'o ye président transition kɔrɔ ye ani premier ministre kɔrɔ o jamana ka nafa tun b'o la parce que n'olu tun ma taa jamanadenw ɲin bɛ bɔn kun jumɛn na parce que n'i y'a ye ministre fila minnu bɔra la ni gardiw don olu mɔgɔw n'i y'a ye transition sigira 18 août la olu ne bɛɛ an bɛɛ de jɛra ka 18 août kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition bɛ se ka sigi donc fanga ɲɔngiri la gɛlɛyaba de don fɛn min don risque ba de don n'i y'a risque ta fo ka t'i ka diɲɛlatigɛ ban risque b'i suit n'a fɔra ko olu mɔgɔ fila minnu y'o risque ta k'u den ni muso ka vie bila en danger k'a fɔ ko na olu bolo b'o nin ko la o tun na ni kɔlɔlɔba ye parce que olu mɔgɔ fila bɛɛ bɛ bɔ garde nationale la CNSP tun composé bɛ armée de terre armée d'air toutes les corporations bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan pour ka se ka fanga ɲɔngiri bon ni na k'ina dɔ kɛ bolokɔfɛ ko la a bɛ na ni sɛgɛsɛgɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ na fɔ dɔ janfa a laban na kɛ muguci de donc muguci o de tun bɛ ka jamana in bɛlɛn fura foyi tun t'a la o hukumu de y'a to an ye nin wale in kɛ parce que an y'a kɔrɔ dɔn an yɛrɛ fɔ président na an b'a kɔrɔ dɔn e ka taa o ka sɔrɔ bunahamadenw ɲin ka bon
an m'a kɛ wari kama an m'a kɛ jɔyɔrɔko kama jɔyɔrɔko kelen tɛ mais an y'a kɛ jamana ka basigi de kama an y'a kɛ mɔgɔw ɲi lakanani de kama parce que joli bɔn jamana mɔgɔ tila bi donc pour ka fɔ an na k'a fɔ ko hakilina wɛrɛ bana hakilina wɛrɛ t'an na an ka hakilina bana dɔrɔn o ye jamana ka basigi jamana ka lakanani ani mun b'a to transition mana ban an bɛɛ an bɛ se ka élection kɛ élection jɛlen u bɛna président ɲuman sigi président min b'a to an tɛ segin an kɔ bilen président min b'a to ni gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ parce que mɔgɔ ko fana b'a la dɔɔni parce que ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔ nin filɛ donc n'i ye mɔgɔ ɲuman sɔrɔ a ka ca ala fɛ i kɔmɔgɔ u bɛ ɲa ni ɲɛmɔgɔ ma ɲa kɔmɔgɔ hali ni ɲali ka di o caman bɛ tiɲɛ parce que u b'a ye ɲɛmɔgɔ a tiɲɛta t'a kɔnɔ donc k'a kɛ aw ni anw an bɛɛ ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ pour que transition mana ban an ka se ka président ɲɛnama sɔrɔ président b'a to jamana in tɛ se ka kɔ bilen mɔgɔ kelen fana baara tɛ jamana ka basigi sɔrɔsi ka baara b'a la dɛ mais a bɛɛ fana ka baara b'a la parce que n'i y'a ye bɛɛ ni jɔyɔrɔ don ni mugu ci kɛra o sɔrɔsiw ka baara ye mais mun ye kuma o y'aw de ka baara ye parce que ala y'o se d'aw ma o barika don aw ka kuma na mun b'a to n'a kumana mɔgɔw fɛ o b'a la mais jamaw de fana b'aw kɔ donc n'i ka jama bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ fana a tɔ bɛ den donc n'aw participera ko ko la ka ca ala fɛ ɲɛ bɛ sɔrɔ la bɛn minnu la donc a n'a fɛ hali bi aw ye ko hali mun kɛ ka jamana basigi hali bi aw ka continuer fɛ jamana mɔgɔw b'o la bi solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma donc mun b'a to bibi na kɔni solution foyi foyi de tɛ yen an ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ nin jo b'a la nin jo t'a la an mago t'o la bi an ko mun na an bɛɛ ka sɔn jamana in ka taa ɲɛ ni erreur minnu kɛra ko erreur corriger ni hakilina ɲuman minnu fɛ ka baara k'o kan donc o de bɛ se k'an bɔ nin dingɛ kɔnɔ parce que jamana an ka jamana an kɔlɔsi bi an kelen ta tɛ bilen dɛ donc ko caman bɛ jamana in kɔfɛ donc a tɛ ɲɛ fo maliyɛnw de ka bɛn ni maliyɛnw ma bɛn mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ an ka jamana na ala k'an kisi k'an tago ma donc tɛmɛnen kɔ n bɛ fɔ information wɛrɛ d'aw ma gɛlɛya waati na cogoya don n'a b'a fɔ o ma ko contexte ani ko minnu kɛra ka tɛmɛ n'i y'a ye fanga i bɛ ka fanga ɲɔngiri la parce que mankan de kɛra n'o ye mouvement M5 RFP n'olu tun b'a jukɔrɔ donc n'i y'u lajɛ bi mɔgɔ sugu bɛɛ b'u la i mana couche fɛn ta a bɛɛ b'a la diinɛmɔgɔ b'a la politicien b'a la syndicaliste b'a la bɛɛ b'a la société bɛɛ de b'a la donc an y'a ye maintenant an y'a ŋaniya ɲini ka tila ka aw ka dɛmɛ ɲini o fɛ mun b'a to an bɛ se ka premier ministre poste ta ka di olu ma donc o ɲini aw fɛ aw ka an dɛmɛ o baara kɔnɔna na a tɛ se ka taa aw ka yamaruya kɔ donc an b'o yamaruya ɲini aw fɛ k'o dɛmɛ ɲini aw fɛ o premier ministre min na nommé tile damadɔni nata la ale bɛ consultation kɛ ni bɛɛ ye diinɛmɔgɔw syndicaliste société civile parti politique pour ka se ka bɛn ka gouvernement sigi sen kan gouvernement na ni bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ mun b'a to an bɛ se ka transition tɔ laban transition tɔ ma ca bilen a cayalen ba kalo 8 kalo 7 a banna ka ban donc an bɛ mun ɲini aw fɛ k'aw deli k'a fɔ aw ka jamana a y'an dɛmɛ an ka jamana in basigi a y'an dɛmɛ an ka jamana in dilan bɛɛ ni jɔyɔrɔ don hali bi o de tun bɛ fɛ ka fɔ an na k'aw fo dan tɛ foli mun na ka ɲini ala ka jamana in dɛmɛ ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw lakana an balimaw nin tun ye Asimu Goyita ye ale ye min fɔ hakilila ka fɔ faamuyali sɔrɔla o la min ye M5 RFA mɔgɔw ye n'o ye kulu min n'o tun murutira Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ma olu ka wuli ka dɔ de nana wolo sɔrɔdasiw ka fanga paronin na o kolo in k'olu ye maa min sugandi ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye k'o ye Cogael Kokala Mayiga ye u ye nin ɲɛfɔ kunnafonilazilaw olu weleli dɔ kɛnɛ ka juma tɛmɛnen nin wuli ka dɔ kolo in ko Asimu Goyita ye wele mada min kɛ ka sɛgɛrɛ k'u sɛgɛrɛ k'u y'a jaabi k'u ye maa min sugandi u ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye k'o ye Cogael Kokala Mayiga ye kulu min sigilen don n'o ye nin kolo in ka dabali ni fɛɛrɛ min tigɛlen don u fɛ n'o ye comité stratégique du M5 ye ko ɲɛfɔli kɛra k'a fɔ Cogael Kokala Mayiga ale de sugandira o kɛra tɔn a tɔndenw n'a kanubaw caman ɲɛna u ye layidu min ta ka jira k'a fɔ olu sugandili min kɛra ka kɛ furancɛ fanga jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye ko maliden si tɛ yen k'olu bɛ min kɛ bolokɔfɛnfɛn ye jamana mara nata la maa o maa bɛ yen ni i b'a fɛ i da ka don a la u ye dantigɛli minnu kɛ o dantigɛli nin o kɛra Zamil Bitar fɛ ale y'a jira k'a fɔ laɲini minnu bɛ olu la o ye k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen u ka sigi kɛnɛ kelen kan furancɛ fanga in a bɛna tɛmɛ sira minnu fɛ a bɛna boli cogo minnu na ka ɲɛfɔli kɛ maliden bɛɛ da bɛ se ka don o ko la cogo min ko k'o kɛnɛ sigi Zamil Bitar ye fɛn min fɔ o filɛ an bɔra Kuluba bi
an bɛ se ka min fɔ maliyɛnw ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔna na kuluba M5 RFP tɔgɔ k'a fɔ de façon officielle o ye kumaba ye dɔw bɛ se k'a miiri k'a fɔ détail de don mais anw bolo détail tɛ a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na parce que président de la transition kɔrɔlen a y'a ka investiture discours kɛ k'a ban a ma da don M5 RFP tɔgɔ la k'a kɛ komi M5 RFP o min ye aw ye o min ye Mali ye o min ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye bi k'a kɛ komi maliyɛnw yɛrɛ ye ɲugutɔ fɛn de ye parce que mɔgɔw min wulila k'a fɔ ko yɛlɛma ka don jamana kɔnɔna na a y'olu den k'olu bila kɛrɛfɛ ala ye tiɲɛ dɛmɛ bi a fɔra palais kɔnɔna na salle de banquet o ye kuma fɔlɔ ye n bɛ se ka min lasaw ma a filanan ye min ye président de la transition a ko kow bɛ taabolo min kan ale ye min ye ka farafarali wɛrɛ na nati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ surtout Mali tenitigiw ni ɲɔgɔn cɛla la o tɛ taa ni dɔwɛrɛ ni jamana ci tɛ donc olu kun kan k'u ka responsabilité ta o niveau la a ko tuguni a bɛ min da o kan an bɛɛ lajɛlen k'a faamuya transition in kun bɛ taalen sira min fɛ k'a fɔ ko fanga diyaɲɛ de don k'a fɔ ko olu bɛ agenda wɛrɛ de kɔnɔna na o tɛ k'a sababuya kɛ u y'a ɲini ka kuma président bandaw fɛ siɲɛ caman a n'a ka premier ministre mais u ma sɔn ka kuma ninnu lamɛn u dɛsɛlen u ye kuma ninnu lase jamana ɲɛmaaw ma jamana ɲɛmaaw min ni an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na n'a bɛ fɔ ko CEDEAO o CEDEAO président kelen kelen bɛɛ lajɛlen u ye ci bila a bɛɛ lajɛlen ma ka kuma ninnu ɲɛfɔ pour que jamana in transition min bɛ sen na a bɛ se ka basigi cogo min na donc u y'o o baara kɛ mais taama mɛnɛ sisi ma bɔ bandaw ni a ka premier ministre u ye da tugu ka béton k'a la ka nɛgɛ d'a la pour que kumaɲɔgɔnya kana kɛ a la pour que jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na u ko fana an b'a fɔ ko colonel fangaw min bɛ sen na ko poste fɛn o fɛn n'a fɔra ko colonel ko nomination min kun bɛ kɛra olu bɛ kuma ni ala ye u b'a fɔ an ɲɛna ni nomination an kun b'a mɛn cogoya kelen min na u fana kun b'a mɛn o cogoya kelen na ka sababuya kɛ fɛn kun tɛ saraliw la min kɛra Gabriel Touré la ni mɔgɔw y'a ta k'a fɔ ko a kun man ka kɛ surtout Gabriel Touré baarakɛlaw bɔra ka baarabila min nɔbila kɛ a gonuma na ko nomination bi kɛ don min na olu yɛrɛ m'a dɔn a sera ka kɛ cogo min na parce que tenitigiw yɛrɛ bɛ baara kɛ Gabriel Touré kɔnɔ mun ka jala ka bon n'o tigi ta ye o ye kelen a filanan ye min ye tubabuw b'a fɔ ko mise à disposition ko yɛrɛ tun ma kɛ yɛrɛ k'a fɔ k'a bɔra commandement cadre kɔnɔ k'a bɛna don o baara la donc janfanw min tugutugula ɲɔgɔn na kuma lasurunyana komi waati kama n bɛna ɲɔngiri mais k'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ k'u ko jamanaden bɛɛ lajɛlen mɔgɔ o mɔgɔ hakilina ye yɛlɛma ye an ka kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma donc o hukumu kɔnɔna na sa n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ le 4 ni ala ye jumadon jira an na le 4 an ka ɲɔgɔn sɔrɔ place de l'indépendance la 12h30 M5 RFP jamakulu n tɛ wele bila aw ma parce que n b'a dɔn aw bɛ bɛɛ kɔn kɛnɛ kan ni ala ka jɛ mun fana n'u kun y'a miiri k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu kɔnɔna na olu kuma faamuyali cogo sɔrɔ anw hakilina na aw hakilina n bɛ fɛ k'a fɔ ko u kun fɔrifɔrilen bɛ cogo min ma ko mais ko u miiriyata ye bi jamana in bɛ se ka sira ɲuman ta cogo min na jamana in bɛ se ka yɛrɛ arayi kan an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la kɛnɛ in ye an bɛɛ lajɛlen jɛ de ye u bɛɛ welelen don diinɛ ɲɛmaa b'a la association b'a la parti politique b'a la mɔgɔ fɛn o fɛn ni ŋaniya ye ko jamana in ko changement kan ka don a kɔnɔna na ke e bɛ se ka na n m'a fɔ tiɲɛli sira fɛ dɛ ke bɛ se ka na ni hakilinaw ye hakilinaw min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in bɔ gɛlɛya kɔnɔna na wele bilalen bɛ bɛɛ lajɛlen ma donc kɛnɛ in ye bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye mais n bɛna min fɔ ka nɔgɔ bɔ a la bi pepepewu en qualité de porte-parole n bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna
fɛn o fɛn mɔgɔ o mɔgɔ n'i y'a ɲini kɛ anw fara réseaux sociaux kan ko M5 RFP ko an tɛ se ka bɛn ko la ko an bɛɛ ye poste ɲininaw de ye ko an si tɛ se k'a bila si ye wallahi ala ɲɛ b'an na ala ɲɛ b'an dusukun na jɛ in sigira Mali de kan awa a bɛ laban Mali ta la a bɛ laban ala de ta la fɔlɔ ka tila ka laban Mali ta la donc bɛn min kɛra Kuluba a fɔra officiellement ko poste de premier ministre ko dira M5 RFP ma awa anw yɛrɛ fana bɛ min da o kan bi M5 RFP jɛkulu tɔgɔ la comité stratégique tɔgɔ la ne de ye kuma lasela ye quelquefois b'a fɔ aw ɲɛna bɛn kɛra mɔgɔ min na o ye docteur Shogel Okala Mega ye donc kuma wɛrɛ kana bɔ o kɔfɛ ni mɔgɔ ye fɛn wɛrɛ fɔ o y'o tigi o b'o de engagé donc bi ka nɔgɔ bɔ a la fewu a ka to bɛ kuma in na. An balimaw aw ye ɲɛfɔli minnu mɛn sisan ɲininkali min bɛ yen yala sariya ti jɛn'a ye wa Asimu Koyita ka kɛ bandaw nɔnabila ye Mali kɔnɔ wa an ye sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔw ɲininka n bɛna wele bila u ma waati nata ninnu na kabini utukalo sango utukalo tile 18 CEDEAO jamanakuntigiw cogo min bɛɛ y'a bɛ se ka matarafa Mali kɔnɔ u b'a fɔ min ma ko démocratie u tun ye banamini dɔw kɛ min b'a to sɔrɔlasiw u tɛna se ka jamana in fanga mara k'i sigi n'a ye o siratigɛ de la farafina tilebiyanfan jamana olu ka jɛrɛtɔnba n'o ye CEDEAO ye a tun ye a wajibiya sɔrɔlasi minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paro u ka furancɛ fanga kuntigiya u k'a di jamanaden ma min tɛ finitigi ye min tɛ finidonna ye u tun y'a karaba fana k'a jira k'a fɔ jamana marabulon n'o ye gouvernement ye o kuntigiya ka di jamanaden ma min tɛ finitigi ye min tɛ sɔrɔlasi ye min tɛ finidonna ye n'o ye jamana kana ani jamana tangani o finitigi ye nka u ma a ɲɛfɔ u ma perepelatigɛ u ma bali yɛrɛ kɛ koyi k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan u ka kɛ sɔrɔlasi ye wa u ma jira k'a fɔ ko tɛ se ka kɛ jamanakuntigi nɔnabila ye u kɔni ma o fɔ hali n'u y'a fɔ da la sɛbɛn foyi tɛ yen sɛbɛn min jiralen don k'a sɛbɛnw la u tun y'a kɛ kumamugu gansan de ye kangarida gansan ye nka sɛbɛn tɛ yen sariya kolo tɛ yen sariya talen tɛ u fɛ sariti kan kɔnɔna na sariya talen tɛ hali min yɛrɛ ye dantigɛli ni sigikan sariya sun ye a ma yira yɔrɔ si k'a fɔ ko furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan k'a tɛ se ka bila ɲɛmɔgɔya jɔyɔrɔ la o ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi kɔni foyi tɛna se wa foyi ma se ka bandaw colonel Asimu foyi tɛna se wa foyi ma se ka colonel Asimu Goyita k'a bali a ka kɛ bandaw ɲɔgɔn nabila ye a yɛrɛ ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye wa ni kibaruya in perepelatigɛ fana dira Yusufu Sangare fɛ kunnafoni fasilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko maliden daɲɛ 1908 kunungo mɛ kalo tile 31 sɛbɛn yɛrɛ ɲɛfɔra sabanan kan. Balimaw o siratigɛ de la kulu sigilen don an y'a jira u la k'a fɔ furancɛ fanga in a bɛ sigi waati min o sɔrɔlasi ninnu u ye maa dɔw tɔmɔ maa minnu ni dibitiya jɔyɔrɔ bɛna di u ma sabu sariya o sariya bɛ yen k'o kan ka taa faso kɔnɔ o sariya ninnu u tɛ se ka taa jamana marabaw fɛ komi tuma min Ibrahim Boubacar Keïta bɛna bɔ fanga na Ibrahim Boubacar Keïta tun ye jamana dibitew olu ka bon ci furancɛ fanga in sigilen olu ye tɔmɔli kɛ jamanadenw na minnu ni dibiteya jɔyɔrɔ u bɛna o fa hali ni jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun kɔlɔsilikɛlaw ko ninnu tɛ se ka minɛ i n'a fɔ wasadenw nka a mana bɔ sira o sira fɛ olu de bɛ ka sariyaw ta furancɛ fanga in kɔnɔna na o kulu a bɛ fɔ de ma ko conseil national de la transition ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu tɔmɔna sɔrɔlasiw fɛ u bɛ dibiteya jɔyɔrɔ la olu ye dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ furancɛ fanga in a ɲɛmɔgɔ dankan n'ale de sugandira wasabulon fɛ ka kɛ furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔba ye k'u ka magwɛ n'u ka dɛmɛ kɔdabila bali fo jamana ka laɲiniw ka sɔrɔ k'u kɛmɛ k'o dɛmɛ ta k'o ɲɛsin Asimu Goyita ma fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen ani dabali o dabali bɛ yen minnu n'u kan ka tigɛ min b'a to furancɛ fanga in a bɛ se k'a ka baara kɛ o ɲɛmɔgɔya bulon ani o tɔn ɲɛmɔgɔw o kulu ninnu n'o ye furancɛ fanga in a sariya kolatigɛlaw u ye u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmɔgɔya baarakɛ bondakulu min sigi u ye lajɛ balalen kɛ juma tɛmɛnen n'o bɛnna mɛ kalo tile 28 ma jamana bɛ lahalaya minnu na kabini mɛ kalo tile 24 fo ka se bi ma
u ye dantigɛli minnu kɛ o dantigɛli ninnu u ye ɲɛfɔli kɛ o la ko u bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan n'ale Asimu Goyita ye nka n'a nana sugandi ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba ya ko ɲɛmɔgɔya ta k'a d'a ma u y'a ɲini u y'a jira k'a fɔ u bɛ layidu d'a ma k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka Mali sɔrɔlasiw ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni karama sinsinw ni ɲɔgɔn cɛ k'olu b'o sira kan ko u bɛ magɛn ta k'a sɛgɛrɛ n'o ye sɔrɔlasiw fɛn o fɛn fana kan ka taa min b'a to furancɛ fanga in bɛ se ka fori cogo ɲuman na u ye ɲɛfɔli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na u y'a jira fana k'a fɔ Mali sɔrɔlasiw u bɛ taasira ni taabolo min kan n'o de ye jamana kumabɔli ye o baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo ni sabu o sabu ye olu ka magɛn talen don ka u sɛgɛrɛ ko b'a ɲini malidenw fɛ u ka farafarali dabila an bɛ don min i n'a fɔ ko bi fɛn o fɛn bɛ yen n'o de bɛ malidenw fara ɲɔgɔn kan o dabali a n'o fɛɛrɛw o bɛ se ka sabati cogo min jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon olu y'a jira k'a fɔ ko u ka ɲininkali sera CNT yɛrɛ n'o ye kurun min sigilen don n'o sariyaw bi ta u fɛ furancɛ fanga in tɔgɔ la u ka ɲininkali sera ma min sɔrɔla a da o filɛ nin jamana ko bɛ cogo min na mɔgɔ kelen kun ko tɛ bilen ni problème bɛ jamana kɔnɔ ni problème bɛ Mali kɔnɔ maliyɛndenw fɔlɔ de bɛ a ɲɛnabɔ ni n ko maliyɛndenw fɔlɔ de b'a ɲɛnabɔ kɔrɔ tɛ ko maliyɛndenw kelen de b'a ɲɛnabɔ mais maliyɛndenw fɔlɔ de b'a ɲɛnabɔ o ye bɛɛ kunko ye CNT membre bɛɛ jamanaden de et puis u bɛ jamanadenw de kun an ko kuma fɔ donc a ka kan bi an ka se yan nɔ ka na ko yɛrɛ ɲɛɲini k'a dɔn kuma caman bɛ ka fɔ walasa ka kunnafoni jɛlen di maliyɛnw ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka maliyɛnw bila an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka solution ɲini a bɛ kɛ cogo min na ka sɔrɔ ka mɔgɔ wɛrɛw ɲini o kɛra kɔnɔna mɔgɔw ye o kɛra kɔfɛ mɔgɔw ye k'a fɔ ni mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ k'an dɛmɛ i ka an dɛmɛ o hakilina kan mais min kɔni ne bɛ min fɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛna Mali jɔ an place la wa an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka ɲɛni ta na an sigira ni hakilina ɲuman bɛ min na o b'an bilasira. An balimaw nin tun ye Maliki Jaw ye Maliki Jaw ale de sugandilen don sɔrɔlasiw fɛ u yɛrɛ dama fana minnu dɔmana u ye sira di k'a fɔ ale de ka kɛ kulu ɲɛmɔgɔ ye kulu min n'ale bɛ wasadenya jɔyɔrɔ de la bi ani u wulila ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔba bi n'o dira Asimu Goyita ma u n'a ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ u ye kuma minnu fɔ o de ye nin ye an bɛ dali masa deli ala ka hakili ɲuman ala k'a di fasoden bɛɛ lajɛlen ma Mali n'o y'an bɛɛ lajɛlen diɲɛ bɛ faso kelen min na a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min inshallah n bɛ dakun min kan Faransi sɔrɔlasiw ka faso dugukolo in bila hali n'o ye maliden dɔw fɛla ye kɛ sɛbɛn min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ kunnasini ko kare ko Emmanuel Macron de ye Faransi jamanakuntigi ye an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi u ka fasirilase sɛbɛn dɔ bɛ yen n'o ye le journal du dimanche ko kare fasirilase sɛbɛn k'a ko Faransi bɛna ka kɛlɛdenw k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ Mali dugukolo kan ni Mali taara diinɛ n'o ye silamɛya diinɛ dansago wale sira fɛ a bɛ fɔ min ma ko islamisme radical ko Faransi tɛna to jamana magwɛnna jamana min a fanga tɛ mara ni jamanadenw ni ɲɔgɔn fanga sigi ye a fanga tɛ mara ni furancɛ fanga ye furancɛ fanga min n'o bɛ baara kɛ cogo min fanga bɛ segin jamanadenw ka halalama sigilenw olu sugandili ma a ye nin kuma in fɔ tuma min na Asimu Goyita ninnu u ye bandaw ani Moktar Wan a ye olu bɔ ɲɛmɔgɔya la kalo 9 a kɛra sabu ye nin baara in kɛcogo ma taa diɲɛ setigi jamanaw a ka dɔgɔn a taara minnu ni ɲɔgɔn sira fɛ Emmanuel Macron a ye nin kuma in fɔ tuma min Amerikanw fana olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ ka Mali sɔrɔlasiw magwɛnni min kɛ ko olu bɛ o magwɛn ninnu jɔ fɔlɔ Faransi ka bɔ Mali dugukolo kan n'a waleyara sɛbɛn kɛbaa n'o ye Abdoulaye Diarra ye a ko a na kɛ sabu ye Mali ye se o se sɔrɔ papalikɛla ninnu kɛlɛli la k'a b'o se bɛɛ lajɛlen segin kɔfɛ wa jamana yɛrɛ bɛ gɛlɛya minnu na tuma dɔ la kana sabatilibaliya a bɛ dɔ fara o kɔlɔlɔw kan a ko min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye bandaw ye bandaw min tun cɛsirilen don gɛlɛya minnu bɛ furancɛ fanga gɛlɛya minnu bɛ fanga ani jihadisiw ni ɲɔgɔn cɛ ale tun tɛ musalaka k'a la fiyewu k'ale tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ min ye ka jamana in yɛlɛma ka kɛ diinɛ karo gɛlɛntigiw ka jamana ye ko o tɛna se ka kɛ n'o kɛra bɛɛ olu ka sɔrɔlasiw u kɛkun wali u tukun tɛ Mali dugukolo kan bada o tɛna kɛ fiyewu
ka sɔrɔ dalu minnu bɛ bi o ye k'a fɔ Mali a bɛ o wale de sira kan ko ni a tora mini Mali kɔni tora o kuntilenna ninnu kan ko ale bɛ a fa jamana sɔrɔlasiw a b'u bɛɛ ta ka bɔ Mali dugukolo kan. Nin ye kangarida gɔlɛn ye min kɛra Emmanuel Macron fɛ. A ye nin kuma in de fɔ tuma min a ye farafin jamanaw n'o ye tilebiyanfan farafin jamanaw ye olu tun bɛ tɔnsigi min na kari tɛmɛnen a ko olu ka sɔrɔlasiw Faransi tɛna to jamana magwɛnna jamana min bɛɛ fanga sigilen tɛ a jamana kɔnɔ wali a jamana tɛ sira kan sira min n'o bɛna kɛ fangalatɛmɛ ye ka halala fanga sigi. Nin kibaruya min fɔlen don a b'a jira tigi k'a fɔ tuma dɔ la Mali bɛɛ ta sira min kan olu yɛrɛ ka ye cogo la ni Mali toro sira kan ko Faransi n'a ka sɔrɔlasiw bɛɛ cɛ ka bɔ Mali dugukolo kan. Sɛbɛn in kɛbaa ko n'o dun kɛra o bɛna kɛ kɔlɔlɔba de ye Mali bolo ka sabu kɛ Faransi yɛrɛ n'o ye Mali jɛɲɔgɔn ye olu bɛ ka cɛsiri minnu kɛ papalikɛla ninnu kɛlɛli la. Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ye cɛncɛnfuga kɛn bɛ ka jamana ninnu labɔ. Faransi ka kɛlɛcɛw bɛ an fa dugukolo kan kabili san 2013 u nana ni kɛlɛbolo min fɔlɔ ye u k'o ma ko Serval. Nin ye Saheli kungosogo dɔ ye o tɔgɔ de tun dara u ka kɛlɛbolo fɔlɔ la ko tun kɛra sabu ye ka papalikɛla ninnu diinɛ kɛlɛcɛ ninnu k'u dɔ sabu tun kun dalen don u tun b'a fɛ u ka kɛlɛ tun sira fɔ Mopti. O kɔsa fɛ sa u ye kɛlɛbolo tɔgɔ yɛlɛma ka kɛ Barkani kɛlɛcɛ 500 ni 500 ni 500 ɲɔgɔn. Faransi ka sɔrɔlasi 500 ni 100 ninnu de bɛ an fa dugukolo kan ka fara l'Europe yɛrɛ ka kɛlɛcɛ dɔw kan u kɛn bɛ ka kɛlɛbolo dɔw labɛn n'u k'a ma ko Takuba. Faransi de kɛn bɛ ka a ka kɛlɛcɛw caya kosɛbɛ ko hali papalikɛla ninnu kɛlɛli la k'u ka jɔda ka bon kosɛbɛ. U bɛ ka Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ kɛlɛ minnu bolo dalen don kɛrɛnkɛrɛnyana an ka kungo min bɛ yen n'o bɛ Mali Burkina Faso ani Niger cɛ n'u k'a ma ko Gourma. Ko Faransi ka sɔrɔlasiw ka jɔda ka bon kɛlɛ la kosɛbɛ. U bɛ Mali sɔrɔlasiw yɛrɛ magwɛn kɛlɛ min bɛ ka kɛ hali min yɛrɛ ye l'Europe ka kɛlɛbolo kɛrɛnkɛrɛnnenw ye. Ko ni Faransi kɔni y'a ka kɛlɛcɛw ni Faransi y'o donni don min ka bɔ Mali dugukolo kan kɛrɛnkɛrɛnniyana furancɛ min bɛ Mali Burkina Faso ani Niger cɛ ko ni Faransi ye a ka kɛlɛcɛw donni ka bɔ yen nin jamana 5 minnu n'olu ye kɛlɛbolo labɛn n'u k'a ma ko G5 Sahel a bɛ na olu ka kɛlɛ gɛlɛyaw bolo kosɛbɛ sabu Faransi bɛ k'u dɛmɛ kibaruya sɔrɔli la ani kɛlɛ minnu n'o kan ka ta ka mɔɔw sɛgɛrɛ minnu ko u ye kɛlɛbolo labɛn diinɛ alisilamɛya diinɛ ani silamɛyaw dɛmɛni na ko olu ka farin a yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ. Faransi yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali min ye l'Europe jamana ye olu fana ye jaabi di u y'a jira k'a fɔ sɔrɔlasiw ka fanga baro in tako filanan in jɛn tɛ kɛ n'a ye. U ye kangari gɛlɛn da k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen n'o kɛra nin kɛbaw ye n'o ye bandaw n'o ye Asimi Goyita n'u nɔfɛmɔgɔw ye ko tuma dɔ la u bɛna ɲɛgi kosɛbɛ. Emmanuel Macron ye nin bɔli min kɛ maa bɛ siga k'a fɔ yala Europe jama mɔɔw tɛna tugu Faransi nɔfɛ wa sabu n'i ye jateminɛ kɛ ninnu ka kɛlɛcɛw bɛ an fa dugukolo kan kabili san 2013 u ye l'Europe kɛlɛdege karamɔgɔw caman bɛ Mali dugukolo kan olu bɛ ka Mali sɔrɔlasiw dɛmɛ kosɛbɛ. Ko nin ko in kɔni n'a kɛra bɔfɛn ye bɛɛ dun y'a dɔn k'a fɔ kɛlɛbolo ninnu dɔɔni u bɛ ka papalikɛla ninnu ka daga ci. Ko ni Faransi kɛra ka mɔɔw minɛ kun ye mɔgɔw a ka sɔrɔlasiw tali ye ni Faransi kɛra o kɛbaa ye ka bɔ Mali dugukolo kan ko a na kɛ kɔlɔlɔba ye. O siratigɛ de la ko yanni a ko ninnu a bɛ taa ka dan kɛ ko min ye Mali ye sabu Faransi ye nin ŋaniya ta cogo min hali min ye lamɛrikɛnw ye olu fana ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ bɛɛ magwɛn minnu ta ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ o ye magwɛn ninnu bɛɛ lajɛlen k'o jɔ fɔlɔ ka kimɛ jamana in bɛ lahalaya minnu na se ni fanga min tɛ Mali sɔrɔlasiw bolo papalikɛla ninnu kɛlɛli dɔ de bɛna fara gɛlɛya kan sabu hali sana kɛlɛ minnu bɛ kɛ Mali kɛlɛcɛw fɛ ko Faransi ka kɛlɛbolo o nin bɛ nin ko ninnu na kosɛbɛ. Ablaye Jara kɔni nin fɔ cogo la tan ko ni Faransikaw ni Faransi kɛlɛcɛw ni olu kɔni y'u sen bɔ a la ko kɛlɛ bɛna gɛlɛya kosɛbɛ a fasila si sɛbɛn kelen ko Faransi ka kɛlɛbolo ani Mali ka kɛlɛbolo k'u bɛ kɛlɛ sen na ko u ye kɛlɛ min kɛ Gourma n'o ye furancɛ min bɛ Mali Burkina Faso ani Niger cɛ o kɛlɛ senfɛ ko an ka siraba min bɛ yen n'u k'a ma route nationale 16 k'u ye kɛlɛ min kɛ kɛlɛ in bɔra n'u kɛra fo ka se Douentza Mali yɛrɛ kɔrɔnfɛla fɛ kulu minnu b'a yɔrɔ la k'u ye papalikɛla ninnu fɛlɛ bɔ a yɔrɔ la ko nin ye papalikɛlaw ka dege daga ye u bɛ papalikɛla ninnu u bɛ u dege kɛlɛ la yɔrɔ min k'o dɔ o yɔrɔ dɔ daga cira Nakura fɛ
ko denmisɛn dɔw tun ye denmisɛn fitinin dɔw ta k'u kɛ kɛlɛcɛ ye papalikɛla ninnu ko Mali sɔrɔlasiw ni Faransi sɔrɔlasiw u bɛ ka fɛlɛbɔ de kɛ papalikɛla ninnu na. An ka kungo min bɛ yen o furancɛ la n'u k'a ma ko Gana kungo k'u ye bolifɛnw can u ye bolifɛn dɔ minɛ ani moto 2 ani kɛlɛminɛnw ani kibaru lase minɛnw caman o ɲɔgɔnna kɛlɛbolo dɔw kɛlɛ dɔw bɛ sen na u bɛ fɛlɛbɔli kɛ a yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ. Mali yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Ira Fa Junje ani Tin Tilit ani Ndake ko papalikɛlaw caman fagara o yɔrɔ la u ka kɛlɛminɛnw caman minɛna moto 7 ani marifa 11 ani u ka marifa girin min bɛ yen n'o ye mitrailleuse dɔ ye ani arajo minnu n'u b'a kibaruya ninnu lase ani telefɔniw caman minɛna. Mali ani Barikani ka kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛlen u ye fɛlɛbɔli min kɛ Guruma kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni fasilasi bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant yɛrɛma hɔrɔnyani. Balimaw kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasirilase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko LOB ye tilesibɔ fasirilase sɛbɛn ye a ko Buguni mara la kɛlɛ dɔ tigɛra papalikɛla dɔw fɛ ko maa 5 olu fatura o maa 5 ninnu na ko polisi 1 b'a la jamanaden maa 4 b'a la ninnu de fagara kari tɛmɛnen bingani wale dɔ fɛ n'o kɛbaaw u k'u ma ko jihadistu siga kɛnba olu de ma ka fɔ jamana yɛrɛ a dugu dondala kɔlɔsili yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko poste de contrôle ko hali n'a tun y'a sɔrɔ Buguni mara ye yɔrɔ min cɛnnikɛla ninnu papalikɛla ninnu tun ka cɛnni u ma se a yɔrɔ la Mali yɛrɛ kana kɔlɔsili ko o ɲɛmɔgɔ dɔ ɲininkalen ko dugu dondala o kɔlɔsi yɔrɔ min bɛ Buguni kɛrɛfɛ ko yɔrɔ min bɛ yen ani Côte d'Ivoire dancɛ tɛ tɛmɛ kilo 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko kan ani Laginɛ fana furancɛ man jan ten fajiri magɔn waati a don kofɔlen mɔgɔ marifatigi dɔ nana k'olu ma lakodɔn siga kɛnbɛ ninnu ma ka fɔ ko diinɛ kɛlɛcɛw don tubabu b'a fɔ minnu ma ko jihadistu hali n'a y'a sɔrɔ an ka jamana diinɛ ɲɛmɔgɔw olu ko an kana fɔ ninnu ma ko jihadistu nka nazaraw de y'a fɔ cogo la Mali lakana dabali fɛɛrɛtigɛba dɔ n'a yɛrɛ ko ale tɔgɔ ka to gundo la a ko ale ye ɲɛfɔli kɛ hali min ye ɲɛma sugandilen dɔ ye o fana ko k'ale tɔgɔ to gundo la ale y'a jira k'a fɔ nin bingani wale ko kɛrɛnkɛrɛn ɲana polisiw ani ko kɔlɔsilikɛlaw olu jɛn bɛ ka kɔlɔsili daga min sigi ko a yɔrɔ nafa ka bon kosɛbɛ sabu sira min bɛ Mali ni Côte d'Ivoire ɲɔgɔn cɛ nin kɛlɛtigɛ wale ko a kɛra don na don min farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw u tun bɛ lajɛla Gana o lajɛ kun ye fɛn min ye basigi bɛ se ka segin Mali dugukolo kan cogo min ko nin baara min kɛra a kɔlɔlɔ a fanga bonyana kosɛbɛ kibaruyaw sɔrɔla perepilatigɛ la ka bɔ jamana yɛrɛ ka foroba laseli bondaso la fanga ka cɛsigi min bɛ Buguni n'o ye Général Keba Sangare ye ale ɲininkali min kɛra jamana ka foroba laseli bon fɛ a ye ɲɛfɔli min sɔrɔ o ka lase jamanadenw ma o filɛ nin an ka poste de péage ni poste de contrôle kɔni maajugu nana u k'u kan o nana u k'u kan mais fɔlɔ kɔni an bɛ foli di minnu bɛ yen u y'u jɛnyɔrɔ fin donc an yɛrɛ wulila 3h30 3h45 y'a sɔrɔ renfort fɔlɔ garde gendarme polisi fɛn bɛɛ bɛ dugu kɔnɔ o bɛɛ sera protection civile filanan yɛrɛ ni ne yɛrɛ sera yen kɛnɛ kan o y'a permettre ennemi bolila mais ennemi bolilen t'a dɔn k'a fɔ k'an ma fɛn dɔ jateminɛ depuis 3h du matin fo nin heure la o fɔlɔ ye jumɛn ye c'est que a bɛ tile 2 bɔ denmisɛnnin fitinin dɔ bɛ san 7 a y'a fɔ a mansaw ye ko a ye mɔgɔw ye marifa b'u bolo sɔrɔsiw tɛ mansaw ma da la filanan na a nana f'u ye tuguni k'a ɲɛ b'u la o ma da la sabanan bamuso yɛrɛ y'a ci k'a ka taa sanni na poste de contrôle la denni yɛrɛ y'i ban bon o yɛrɛ du kelen kɔnɔ mɔgɔ kelen fagara o du kelen kɔnɔ masabagaw yɛrɛ y'a fɔ dɛ ko tiɲɛna ko nin kɛra degunba ye donc o la an b'a yira k'a fɔ n'olu tun ye ci fɔ finitigi minnu bɛ yen a bɛ se ka kɛ an ye degun min sɔrɔ bi an m'o sɔrɔ o ye degun jumɛn ye an ka polisi kelen kɛlɛ la o binna civil 4 fɛnɛ binna chauffeur apprenti 2 n'olu ye an kɛrɛfɛ dugu mɔgɔw dɔ ye ani an bɛ k'a ɲɛɲini k'a dɔn tɔ 2 ye mun ye mɔgɔ 3 olu jogira dɔɔni mɔgɔ 2 kisɛ olu sɔrɔ mais u ni kɔni ala barika la u bɛ yɔrɔ min na an nana dɔgɔtɔrɔso la baasi t'o la wali mobili 2 o kɔni tiɲɛna mais poste kɔni ma jeni mais baara yɛrɛ an bɛ bɔ yen tuma min na baara daminɛna an ɲɛna an b'o kunnafoni di ka welewele kan di population ma tuguni bi bi in na denmisɛnnin ka kuma ka jate a kana information to a bolo ka taa Sikaso mara fɛ ani Kɔlɔnjɛba yanfo lasira fɛ jugu ninnu taara o fan fɛ an b'a dɔn dɔw joginen don donc mɔgɔw fɛn fɛn mana mɔgɔ bananen n'a di parce que ani an b'a fɔ an ka poste
poste mun be yen a mana kɛ poste fɛn fɛn péage a ka wuli k'a jateminɛ k'a fɔ u bɛ ka taa u man ca u bɛ moto de la mɔgɔ damadɔni don kunnafoni mun di dira ma déjà u b'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ mun bɛ ɲɛfɛ olu bɛ ka u se kɛ. An balimaw nin tun ye général Keba Sangare ale ye Buguni fanga ka cɛsigi min bɛ yen n'o bɛ jamana ka mara la boli ale y'o kolatigɛ ɲɛmɔgɔ ye n'o ye gouverneur ye. Kinbarana ye dugu min a bɛ san de fɛ o furancɛ kelen ko papalikɛlaw taara mugutila ye komi an cɛ ɲɔgɔn min bɛ yen n'ale ye radio bɛɛ ta fɔ san Andi Kulubali ale bɛna ɲɛfɔli kan ye. Andi ko mun de kɛra aw fɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen. Jose Traoré arabadon n'o bɛna mɛn kalo tile 26 ma benganikɛlaw marifatigi dɔw taara dɔw de jokina o joli bɔnɔba bɛ dugu ma yen nɔ mun ye o kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni nun don kosɛbɛ min b'a to ɲɔgɔnnaw kana kɛ kinparnakaw fɛ yen tuguni. An bɛ min fɔ jamana lakana fɛɛrɛ tigɛbaaw ci kɔmasegi ye nka kɔnɔnaw la maa ninnu k'u wɔra wakidenw ni ka mɔgɔ dɔ de jokina an bɛ taa ka fɛɛrɛ tigɛ ka jɔ cɛ sen kan kosɛbɛ mankan kɔni cayara yen kosɛbɛ n'o Jose Traoré arabadon n'o bɛna mɛn kalo tile 26 ma benganikɛlaw marifatigi dɔw taara bi kinparna gendarmerie kan ko kura ye basaw ni ka tako filanan ye u fɛ wala tako filanan in kɔnɔna na maa minnu ma kɛ maa lakodɔlen marifatigiw kɔni don minnu nana mobili jɛman na n'o ye pick-up jɛman ye ka kɛɲɛ sugu donya yɛrɛ ma sugu yɛrɛ kuma wuli kosɛbɛ nɛgɛ kaɲɛ 19 tɛmɛlen ni sanga 30 n'o ye 19h30 wagati ye maa ninnu kɔnɔna sugu kɔnɔna cɛci komi sugu donya fɛ maa ti maa jateminɛ kun ye pick-up jɛman de la ka basi biri a kɔfɛla la ja y'a sɔrɔ olu ka fɛɛrɛw de ye ka u yɛrɛ datugu basi kɔnɔ ni maramafɛn ye maa m'u jateminɛ o n'a se gendarmerie yɔrɔ la sa o jiginna yɔrɔ min na dɔ u ye kisɛ ci daminɛ ka ɲɛsin gendarmerie ma o y'a sɔrɔ gendarme minnu fana bɛ olu fana ma ko bila dagirinda la olu fana ye kisɛ kɔmasegi kɛ o kɔni kɛra kisɛ ci kɔmasegi ye o kɔnɔnaw la gendarme kɔni sera ka fɛɛrɛ tigɛ ka jɔ cɛ sen kan kosɛbɛ mankan kɔni cayara yen kosɛbɛ n'o ye mugukan ye nka an bɛ sɔn mun na mugukan balila ka na jɔ mugukan jɔlen kɔfɛ an nana mun jateminɛ ka se waati ma an nana sɔrɔ maa ninnu ja u ka mɔgɔ dɔ de jokina an bɛ se ka fɔ a bɛ sa yɛrɛ ba sabu joli bɔnɔba de tun bɛ u ka yɔrɔ la yen nɔ kabini u y'a dɔn ka fɔ u ka mɔgɔ dɔ jokina u ma fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ tuguni u ye mugukan jɔ o kɔni y'o tigi taga du kunna o ma sɔn ka to kɛnɛ kan ba sabu u ka mɔgɔ tɛ to kɛnɛ kan n'u yɛrɛ dɛsɛlen tɛ y'a cɛ ka du kunna dɔrɔn mankan nana tigɛ mankan tigɛlen kɔfɛ mɔgɔw nana ka na jateminɛ kɛ ka na sɔrɔ u ka mɔgɔ dɔw de jokina o joli bɔnɔba bɛ dugu ma yen nɔ nka gendarme ka fanfɛla la kisɛ ma gendarme foyi sɔrɔ a kɔni kɛra muguci ni muguci kɔmasegi ye nka kɔnɔnaw la maa ninnu k'u wɔra wakidenw ni kinparna la cɛ kulo 10 don u nana o sira de fɛ ka na nin tiɲɛni kɛ ka laga segin o waki sira kelen fɛ barisabu wakikaw yɛrɛ ka fɔla k'u tɛmɛna olu fɛ yen kisɛ ci in kɔnɔna na balle perdue dɔ ye mairie mɔgɔ ka baarakɛla dɔ bɛ yen o bɛ barikon dayɛlɛ o gendarme ka poste min filɛ nin ye Kucala sira kan o barikon dayɛlɛ balle perdue dɔ kɔni taara o sɔrɔ n'o ye Ablaye Daw ye a kɔni o tora la nka mankan ninnu kɔni kɔfɛ kisɛ ci in kɔni ma tɛmɛ miniti 10 ka se miniti 20 ɲɔgɔnna ma kisɛkanw kɔni jɔra ka sababu kɛ u ka mɔgɔ dɔw kɔni sɛbɛkɔrɔden jogina u ma sɔn ka mugukan gan tuguni u ye fɛɛrɛ tigɛ ka boli mɔgɔ ninnu ma kɛ mɔgɔ lakodɔnlen kɔni ye nka fɛn min ye kinparna gendarme ye o kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɔni nun don kosɛbɛ min b'a to ɲɔgɔnnaw kana kɛ kinparnakaw fɛ yen tuguni an bɛ min fɔ jamana lakana fɛɛrɛ tigɛbaaw olu ka ɲɛmaaw ye n'u bɛ fɛɛrɛ wɛrɛw tigɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ cogo min na lakana fɛɛrɛ bɛ se ka kolo giriya cogo min na san'a mara ni kinparna fanfɛlaw n'u maraw bɛɛ lajɛlen na walasa nin bɔyanko n'u ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ tuguni wala Jose an ye kibaruya min sɔrɔ kinparnakaw ka mugu ci na o kibaruya de ye nin ye n'a kɛra mɛ kalo tile 26 o kuma o kibaruya de kun ye nin n'a fɔ n ko kan jijan bɛ sitakili fɛ jijan kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sitakili ye o bɛ Keɲeba mara la ala ni jamanadenw ka wulikajɔ n'a y'a sɔrɔ ka fɔ yɔrɔ caman na tiɲɛni bɛ kɛ papalikɛlaw fɛ an ka jamana kana ani jamanadenw lakana dabali n'a fɛɛrɛtigɛbaw u tɛ se ka dɛmɛ jɔnjɔn kɛ wala u tɛ se ka wuli ka tiɲɛnikɛlaw bɛɛ a caman ye a bɛ kɛ tuma dɔ la u ye kana ani lakana dabali fɛɛrɛtigɛbaw u ka jantobaliya ani u ka cɛsiribaliya nka Mali kɔnɔ bi diɲɛ don o don dɔ de bɛ fara jamana finitigiw kana ani jamanadenw lakana dabalitigɛbaw ka cɛsiri dɔ de bɛ fara kan nka tuma caman bɛ kɛ ni malidenw ka dɛmɛ de o siratigɛ de la Keɲeba dugu min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko jijan kɛrɛnkɛrɛnyana min ye sitakili ye
an ka jamana kana ani jamanadenw lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw olu ye tiɲɛnikɛla dɔ minɛ Mamadu Magasa ale ye kibaru lasela ye ale de kɛra sabu ɲuman ye an k'a ka laseli ninnu an k'u lamɛn nin bɛɛ ye dalu ye min b'a jira k'a fɔ Mali finitigiw tiɲɛnikɛlaw b'u sɔn nka olu yɛrɛw fana cɛsirilen don jamana in bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Mamadu Magasa a ye min sɔrɔ ɲɛfɔli la o filɛ. N bɛ kalo tile 26 ka 2021 23h tuma an ye kibaruya sɔrɔ ko maa jugu dɔw bɛ Jijan n'o ye Keniba cercle maramafɛn jugu b'u bolo kisɛ jugu b'u bolo u dagalen don so dɔ kɔnɔ ye an y'an ka chef bear n'o ye capitaine Cheickman Ɲakatɔ ye an ye o kɛ mission ɲɛmɔgɔ ye n'u ka taa teliyala Jijan ka taa kibaru ni sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni tiɲɛ don u selen Jijan u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli kunfɔlɔ bɛnna muso dɔ ka so ma u donna ka so kɔnɔ u y'a ka so fiyɛ so fiyɛli la an bɛ voyager ni saki min ye n'a bɛ fɔ bamanankan na tunga man diya na o dogolenw b'a ka so kɔnɔ u ye saki sama ka bɔ saki bɔlen kɛra dabalibanko ye an ka marifa jugu n'a bɛ kɛ gɛrikɛyɔrɔ yɛrɛ la tubabukan n'a bɛ fɔ a ma pistolet mitrailleur parce ale tiɲɛni ka bon o 5 sɔrɔla saki in kɔnɔ fɛn min bɛ don a la kisɛ bɛ mara fɛn min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma tubabukan na chargeur o 9 sɔrɔla marifa kisɛ baden n'an yɛrɛ y'a fɔ a bɛ taa 500 sanfɛ o sɔrɔla an ka surasiw bɛ fini min don n'a bɛ f'o ma fama o fini sɔrɔla o sabara u bɛ sabara min don sen na rangers o sɔrɔla u bɛ bitɔn min bɛ k'u bolo n'u bɛ ji min a la n'u bɛ taa kungo kɔnɔ o bitɔn sɔrɔla u bɛ fɛn min don u ɲɛda la walasa u kana dɔn n'a bɛ fɔ o ma kagulu o 3 sɔrɔla ani muru donc o kɛlen o sɔrɔla muso ka so kɔnɔ donc u ye ɲininkali kɛ muso la yen o munumunu na Jijan kɔnɔ o munumunu kɔnɔ u taar'u bolo da mɔgɔ 4 wɛrɛ kan ni cɛ 3 b'u la ani muso 1 donc mɔgɔ min minɛna mɔgɔ 5 ani muso 2 o sɛgɛsɛgɛliw la u nalen u ye tiɲɛ fɔ ko maramafɛn jugu min bɔra so kɔnɔ olu ta don bon k'a fɔ k'a b'u bolo so kɔnɔ mara la o tɛ dɛ u bɛ wale jugu de kɛ n'a ye an ka route nationale n'a bɛ fɔ min ma RN 24 ko a bɛ waati bɔ bingani wale minnu bɛ kɛ karew ni mobilibaw ni personnel la ko olu sen b'a bingani wale caman na o ma dan Keniba cercle dama ma hali kɛ région de Kayela Jɛma bingani wale caman kɛra a caman olu nɔ b'a la donc u kelen tɛ évoluer la u ka ca dɔɔni an bɛ ka sɛgɛsɛgɛ hali bi n'Ala sɔnna an b'an bolo da a maa tɔ bɛɛ kan nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka maajugu minɛ an ka cercle la ou bien an ka marifa minɛ mais nin ta depuis ne bɛ yan a bɛna a ma san 2 bɔ fɔlɔ mais bɛrɛ t'a ja la mais an ma deli ka nin ɲɔgɔn minɛ Kayi région yɛrɛ en général n'an kun y'a fɔ basigi kɔnɔ Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn kun t'a la mais nin waati labanw na a kɛra région ye maa bɛ siran région min ɲɛ parce que bamaciw tuma bɛɛ kibaruya bɛ d'an ma k'u bɛ an ka maraw kɔnɔ an ka tu kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ a bɛ fɔ min ma barakayis ka taa sira da taga ni segibaw ɲɛ o caman waleyara nin waati ninnu na donc o de kama an force de sécurité an bɛɛ y'an bolo di ɲɔgɔn ma polisi b'o la gendarme b'o la garde nationale b'o la k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa an bɛ se ka nin insécurité kɛlɛ cogo min na nin baara tɛ se ka kɛ n y'a f'i ye fɔlɔ kun fɔlɔ ye kibaruya di ye parce que anw tɛ kolonifilila ye an tɛ karamɔgɔ ye an tɛ turabuda pour que i ka se ka nin résultat sugu sɔrɔ f'i ka kunnafoni jɛlenw sɔrɔ donc an ye baara kɛ ni kunnafoni de ye moyen b'an bolo marifaw b'an bolo mobiliw b'an bolo mais an bɛ Afrique jamanaw taabolo dɔn en général et particulièrement an yɛrɛ ka jamana jamana tɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ka se a dan na u b'u se kɛ la ala ma mɛn u ye marifaw d'an ma u ye mobiliw d'an ma mais maramafɛn min bɛ banbanciw bolo don o don u b'a essayer ka fɛn ɲini min t'an bolo
donc albi an dɛmɛ bɛ an mago bɛ dɛmɛ na n'o ye mobili fanfɛyɔrɔw ye n'o ye maramafɛn fanfɛyɔrɔw ye hali min ye kalanko ye ka taa an former de banditisme minnu bɛ ka kɛ terrorisme bɛ ka kɛ forme kura minnu b'u la ka kalan dɔn k'u dɔnniya sinsin o komi na an bɛ foliba bila an ka baaraɲɔgɔnw ye a bɛɛ k'a daminɛ fitinin ka s'a belebele ma parce que nin baara nin a ma nɔgɔya pratiquement c'est plus d'un mois de recherche kalo kelen jate a b'o bɔ u bɛ sɛgɛsɛgɛliw la u bɛ ka yaala pour que an bolo bɛ se ka da nin hukumu na le force de sécurité bɛɛ fo particulièrement gendarmerie parce que a kɛr'u ka secteur la an tatɔ a la an tɛmɛn'u ka poste la u fana y'an dɛmɛ a baara la donc an bɛ population fo an tɛ sɛgɛn ka population fo komi n y'a fɔ kuma daminɛ na cogo min ni résultat sɔrɔla information de fait civil dɔ de y'a d'an ma donc an b'o de ɲini population fɛ u ka da u ka tinitigiw la anw bɛ yan n'i y'a ye tinitigiw bɛ na yan olu bɛ yan ni population tɛ yan anw tɛ se yan donc u bɛ k'an dɛmɛ u b'an dɛmɛ an b'o dɔn u b'an dɛmɛ donc hali bi u ka caman fara kan u ka danna donc an b'olu lakana de kama an ye layidu de ta hali n'an ni bɛ to a la pour que k'u kisi k'u bololafɛnw kisi an b'o layidu kelen na donc an b'a ɲini u fɛ u ka danna o yɛrɛ la an bɛ concept dɔ créer la n'a bɛ f'o ma police de proximité k'an ka dayɛlɛ population ye ani ka gɛrɛ u la walasa danayabaliya min bɛ yen o ka bɔ an cɛ k'a y'u la an bɛɛ de ye kelen ye an t'u foyi ye an y'u denw ye an y'u kɔrɔw ye an y'u dɔgɔw ye an y'u cɛw ye donc vraiment u k'an dɛmɛ baara la u bɛ ka belebele kɛ dɛ mais komi maajugu ninnu fana taabolo yɛlɛmaw b'u la mais u tɛ kungo kɔnɔ u tɛ foyi kɔnɔ u n'anw de bɛ si u n'anw de bɛ wuli sinon ni a yɛrɛ minɛna marifa bɔra min fɛ yen u b'o yɛrɛ fɛ location na donc a tɛ se ka kɛ k'ale t'o kalama mais u bɛ fitinin min d'ale ma o b'ale wasa a tɛ kibaruya di donc vraiment hali bi a k'an dɛmɛ sensibilisation na a k'a fɔ population ye insécurité tɛ se ka kɛlɛ tant que olu yɛrɛ m'u ka tinitigiw dɛmɛ baara kɔnɔ. bɔ ɲɔgɔn kan Jesse Traoré mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɛn bɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn ɲinɛ heji ko la nin kɔni sɛbɛn min bɔra an ka jamana minisiri bondaso min sigilen don diinɛ ko la fɛn o fɛn ye diinɛ ni bato minisiri bondaso n'o ye ministère des affaires religieuses et du culte ye ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don heji ko o kow ɲɛnabɔli la o tɔgɔla soba n'o ye direction générale de la maison du Hadji Abdul Fattah Sise ale ko Mali ɲɛmɔgɔya bon min sigilen don heji ko o labɛnni na ko Saudiya fanga ɲɛmɔgɔw masakɛw ye dalu pereperelatigɛlenw di ni mɔgɔ b'a fɛ ka i nin ka sɔrɔ heji la ɲinɛ ko boloci ye wajibi de ye maa si tɛ ka fɔ ko e bɛ se ka bɔ boloci in na n'o ye coronavirus boloci ko ye o tuma n b'a ɲini n ka hejidenw fɛ minnu bɛ yen n'olu y'u tɔgɔ sɛbɛn wala minnu b'a fɛ k'u tɔgɔ sɛbɛn u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ se ka bila i ɲɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu ka tigɛ min b'a to i bolo bɛ se ka taa ci wala minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka k'u yɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen aw bɛ se ka wele bila an ma an bɛ se ka bila aw ɲɛ ka taa bolociyɔrɔ la minnu yɛrɛw bɛɛ maa minnu y'u tɔgɔ sɛbɛn jigiya ɲuman fɛ Jose Traoré ani Mohamed Jose Traoré fɛ olu k'a dɔn minnu bɛ Mali sigida wɛrɛw la a kɛra Kayi Kulukɔrɔ Sikaso Segu Gawo ani Kucala ani Sankaw ani minnu bɛ yen n'u somɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ yan bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ se k'an wele n'o tɛ anw ye wele bila hejiden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o tuma minnu b'a fɛ ka taa heji kɛ k'u gɛlɛya juin kalo tile 5 yan'o cɛ u ka boloci fɔlɔ ka kɛ filanan in o kan ka kɛ dɔgɔfurancɛ 1 yanni taali cɛ heji la Saudiya o bɛ bila juin kalo tile fɔlɔ la o tuma faamuyali cogo ɲuman kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jigiya ɲuman hejidenw ye a k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ ka wuli ni e kɔni ma i bolo ci fiyewu ka sabu kɛ coronavirus boloci sabu kɛbaliya ye e tɛna se ka taa heji la Saudiya jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kibaruya in an y'a fɔ bila ko tɛ mɔgɔ o mɔgɔ ne b'a fɛ ka sɔrɔ hejidenw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jigiya ɲuman hejidenw ye i k'i gɛlɛya i bolo ka ci yanni juin kalo tile 5
bɛɛ lajɛlen ka i bolo ci n'i y'a dɔn i t'a kɛcogo sɔrɔ i bɛ se ka Jose Traoré wele a ka nɛgɛjuru sira o de ye 76 06 60 66 nin kɔni ye kibaruya ye kibaruya minnu n'u bɔra Saudiya fanga ɲɛmɔgɔw yɔrɔ an yɛrɛ ka jamana minisiri bondaso min sigilen don bato ani diinɛko la ka bolofara min sigilen don min ka baara ye hejiko labɛnni ye olu de ye nin kibaruya ninnu lase o tuma an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye jigiya ɲuman hejidenw ye olu kɔni b'a kalama ka fɔ nin kibaruya in fɔr'u ye ka sɔrɔ bi ma se nka min ye baara tɔ ɲɛnabɔli ye fo ka se nin yɔrɔ in ma kibaruya jɔnjɔn ma di mɔgɔ si ma ka fɔ heji a bɛna kɛ nin waati labɛn kɔni bɛ sen na wa an bɛ dugawu don de kɛ ne yɛrɛ bɛ se ka perepelatigɛ min di nin ko la o de ye k'a fɔ heji kɔni n'i y'a ye k'a fɔ hejiden b'a fɔ labayika allahumma labayika labayika la sharika laka lakabayika innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak o kɔni ye ala ne y'i ka wele jaabi n'i y'a mɛn k'a fɔ heji kɔni latigɛra dɔrɔn o bɔra dali masa de yɔrɔ ni maa minnu welela olu bɛ taa labɛn tɔw ani kibaruya tɔw ni mɔgɔ min bɛ o kibaruya jɔnjɔn ɲini o bɛ se ka Mohamed Jose Traoré wele 65 38 48 37 65 38 48 37 wala nin ye a ka Malitel ye min ye a ka Orange ye o ye 78 15 37 14 78 15 37 14 78 15 37 14 wala Jose yɛrɛ ka numéro o ye 76 06 60 66 76 06 60 66 wala 66 06 60 66 n'a mago bɛ kibaru perepelatigɛlen fɛn o fɛn na heji ko kan n'a ye nin numéro fɛn o fɛn wele an bɛna kibaruya lase aw ma inshallah ala ka tali ka segin nɔgɔya a bɛ sira min kɔni kan nin kibaruya bɔra an ka jamana ɲɛmɔgɔw de yɔrɔ maa o maa n'i b'a fɛ ka taa heji la o k'a sɔrɔ i ye coronavirus vaccin kɛ yanni kalo kura in sini ye isun kalo tile fɔlɔ ye filanan sabanan k'i gɛlɛya yanni o cɛ i ka vaccin pikiri kɛ o tuma hejiden o hejiden bɛ yen n'o ye jigiya ɲuman hejidenw ye n'i y'a sɔrɔ i ma vaccination kɛ i kan wele sisan ni leseli in banna dabali ni fɛɛrɛ min kan ka tigɛ min b'a to i bɛ se ka vaccination kɛ o dabali fɛɛrɛ o n'a tigɛ